Depuis Abidjan, international. Mais le vélo depuis Abidjan, international.
Taligara mo bonoro, atigara somali ba, bigura jaro yo. Nere bula de ma ba lulu. Amsale. Taligara mo bonoro, atigara somali ba, bigura jaro yo. Somali ni demlo. Kakamene ya jini wole. Paligara balo di ale na ba, paligara ni. Bisa yubani da uyambo. Wajala kunya na paligara. Kamuda kuna dewe kabor kule waji. Kamuda na bisu munde ale. Wajo na ula na kunyo sile kabako. Muda na sama lu de kabako. Akale aje kuma ko na. Anna ni wanya yo men. Akaso wabi da wori na ba. Kuna ya muda ka fene ni. Mo lu ba lu ba ide. Kama mo lu lu ko lu waji. Tabira ni uda ni mana bela wole biye wana. Ila mama jadi ni bama wo. Majini bi ko mage. Dugul na je babu. Tira no ya je babu. Obona wo yo bala lu balo dia le. So bi ko ji dia le. Madu na me bala kande. Ya lu na ji ni lo. Ni ma ya ji baba ji. Ni la ji ni na balu. Mudaya babu ni. Dabula ne ke dugul ni wani. Mvururi manda ke nguri fele manda aja dola kwa ibulu wala ni no wino hoja kwa kule tangranga ai madu na me belakang imana wala yungere wala juye ai mo bale wala jula mo kunde kolombi mo ya mo jabo dalombi Imana wale yungere wale juye ai mo bale wale jula ai mo kunde kolombi mo kunde kolombi Imana wale yungere wale juye tamalamuda wale Imana wale yungere wale jula mo magalu mai Sewa barga ni eche. Ni wale juma kele wale tuwe dro amakan dro madi. Na me tumina pi wale juma ndo mali ya de chale no. Me ba ko kama ko do ko tata ko amando. Ni kele beni ko ko fitiri wale ya kumadu. Ni mama Yesu tuitala ki nyinde sabakari. Wallahi ni nendo wala pe ina otiko. Ni mo ko flanu kuma na mo ko fomba juma na fomba. Ko musa kwate ulu mo ke tomati. Oh, ni ngoro ko musa e. Ko lukanga wuli ka musa fo akakoro yala. Musa. Ko kuma chama nduda. Me ka poki ka horonya jaza. Dasi babla. Ko ka bla barako. Mo ko fomba ni mala fomba ko. O ko le ko fe. Ake ko mera. Ake to fala dan ke do ko mura. Diga blo ka baga. Ko ni musa ta de gele ya ile. Olu musa ka e pale mayani. Ka keda me kana se primo o mate ga yola. Musa ni pido zera. Eno be fo do ba famu. Musa bele tin fadi. Ila indin fo tara ka di che dama do ma. Ka dimba ya ti muso dama do ma. Musa bele kele indin fa do e. Do ba o yoro ni famu. Kelu bele ka koyondo. Am be ni mo e Musa e. Musa kanga la wuli bi. Kam ko ni fai. Musa ye min kɛ kɔɲɔko in na dasi ba 10 ani malo bɔrɔ 1 ko ale kungo de don Umaru Kuyate Musa Kuyate ka tila ka hakilisigi kuma f'u ye ka jigisigi kuma f'u ye ka bɛ jira ko o kuma tɛ caya a ko a bɛ Musa janfa dasi ba 4 fo ka ba 2 bila bara kɔnɔ ba 2 ko ko ne jeli bɛ ne ma Meri Kulubali ko ten kuralen ma ya mɔden ko ka Musa fo a ka kalali la ka Musa fo a ka mɔgɔ ladilan na hey ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ a man di jeliw ye mais n b'a fɔ n bɛ segin a kan anw bɛ Musa de ninnu ma nkɔnifɔyɔrɔ la an bɛ Musa de ninnu ma hey tiɲɛ tɛ ɲɛ bilen a tɛ ɲɛ ci koyi a b'a bilen i y'a faamuya an bɛɛ kan ka Musa ka wale ɲuman dɔ ye tasi ba 1 Meri Kulubali ko ten ko ka Musa janfa n'a ye o bɔlen kɔfɛ Bɛnkɛ Jalo mankan ye tasi ba 2 ko
bɔ ko ka Umaru Kuyate ko k'a d'a ma k'a k'a fara boloda la kɔɲɔko la n'ale tɔgɔla ko fɛn fɛn bɛ yen Umaru Kuyate a dɔgɔkɛ Amara bɛ taa ka taa Umaru jɔyɔrɔ fa k'a sɔrɔ Umaru bɛ Côte d'Ivoire ni bi don sera a fana se ye min ye ka bɔ k'a jira ka Umaru ka hɔrɔnya jansa ba fila Amara o filɛ nin o bɔlen kɔfɛ yɔrɔla satigi yɔrɔla bari denkɛ a ye dasi ba saba ci fo ka ba kelen di Sɛkumaru Tembeli ma o dir'o ma ba fila ko k'a minɛ ko k'a di Umaru Kuyate ma k'a k'a fara boloda la kɔɲɔko la o filɛ nin kalo mikoro filɛ Wasolo ko k'a f'i ye n'i sera ɲɛmɔgɔ ma ni ye Kirina Musa Kuyate ye an b'a fɔ ko Musa numéro 2 ale ka so dayɛlɛli la a tɔgɔ Musa wulila ka taa ale sɛgɛrɛ a ma taa tele a taara ni kaba bɔrɔ kelen ani dasi ba fila ye Wasolo n'i sera ale kɔrɔkɛ ma a n'a karamɔgɔkɛ a b'a jira parfɛn dɔ la Dawu komi i fana i ni farafannɔlaw bɛ ɲɔgɔn bolo n'i taara n'a ye n'i y'a sɔrɔ da min don i n'a dɔn k'a ma manamana parfɛn d'i ma k'a b'o kɛ k'a tɔgɔma jansa k'o d'i ma a y'o minɛ o tɛmɛnen kɔ a badenkɛ n'o ye Umaru Kuyate a b'a fana jansa parfɛn kelen k'a k'o minɛ kɔɲɔmuso ma Amara o minɛ Amara bɛ min Amara allo Umaru akiunta semua. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wal fatih lima ulika wal kati lima sabata. Mandel sengaja dong ala yang sigoro me kala bakaro. Saya wasalo dong ala fuika kira fuiki fafo. Kata ibina kama koto mina nitu kira dama dini itu beda utro fushela di. Isra kilu kan nita meleke di ma. Ala be mo fa kili ke be tema nu nyani. Kabi jeli ke bolila ni finɛkɛ ka wari ye siɲɛ kelen ka boli n'a ye siɲɛ fila ne ko Bamakɔ jelimuso den de ka ca jelikɛ den man ca jelimuso den ni jelikɛ den ni su jesu den ni su ni ala cɛ ne ye kuma la de Musa Bamakɔ jeliw olu ko tɛ mɛ jeli o jeli bi nikɔrɔ minɛ nkɔnifɔyɔrɔ la n'u ye ala fɔ ka kira fɔ k'u fa fo u kan ka taa sujuru b'i ye ala ka sujuru bi tɛmɛ ɲamakalaya sujuru bi don kunko bani bantan ba ɲani ni kamasiga kayiri ma jigi so jan tɛ bangali subaga mana ni na segele ni mana bala segele janjo fɔlɔ min fɔra mande a fɔra i bɛmakɛ de bala fasigɛ kuyate musadu de nana ka yiriwa diɲɛ kuwa n'o tɛ ne ye finɛ yɛrɛ de mɛ ne tɛ hɔrɔn bɛɛ deli kuma tɛ jeli bɛɛ ma jeli bɛɛ ta tɛ ne finɛ ka lu ye kabini ne wolola ma taa ma fugari kɔ fugari si ka ca diɲɛ bɛɛ ta ye a hinɛ ka bon a magari ka bon n'a sara doni bɔra mɔgɔw ko musadu nana jeli fungo la n t'a fɛ ka hɔrɔnw tɔɔrɔ n t'a fɛ ka jeliw tɔɔrɔ n b'a fɛ ka n sigi ka jeliw lajɛ ni ne bɛ se ka bolomada jelikɛ min ma Mali kɔnɔ yan n'o tɛ n ye nin fanfale ka di ten Wasolo Isu yani kuma ka caya bisa ka k'a la jelibeli muso bɛ fatu don min na i b'o dɔn yan min ye ne tigɛ kɔni fɔyɔrɔ jeliw la i b'o dɔn wa ne de b'a fɔ bi kabi Musa Kuyate kabi deni muso fatura don min ka b'o don na tile 3 tile 7 tile 40 ne ma jeliya kɛnɛ kan n tora 3 fagara jeliw ma sɔn ka taa u ka den kungo kɛ ne ko Bamakɔ jeliya kɛra fɛn ɲini de ye ko bila fɛ jelibeli Isu deni ko k'a bɛ wa kelen di alimentaire bɛɛ ma u bɛ bɛn sefa 13 ma kameramani minnu bɛ yan mɔgɔ 12 u bɛ bɛn sefa 12 ma 25 jelibeli ko tɛ ale ka jeliya tɛ npalan ye dɛ ka jelikɛ ka t'i jɔ ka da bɛɛ kɔngɔ o tɛ jelibeli ni jeli Musa Kuyate ye. Kalo kuma caman t'a la tan ni Musa jansa 5000 k'o di kelen ma. Diɲɛ bɛ kɔnɔ de. Ne tɛna kuma fɔlɔ ma. Ayi nin ko tɛ se ka jateminɛ dɛ wari b'an bolo yan an b'o dan tigɛ sisan an kana taa yɔrɔ jan ni nɔnɔ fɔlɔ hakɛ to ɲɔgɔn dara hakɛ to dantigɛ dɔ bɛ n bolo.
ye Musa mara bagayo an ko ma ko geju a ko ka fɔ Musa ko k'i jansa i ka hɔrɔnya la i ka ko dilan na i ka mɔgɔla dilan i ka si ba saba ko ka ba fila bara kɔnɔ ba kelen ko k'o di ne yɛrɛ ma o bɔlen kɔfɛ Mariam Wayigalo a ko ten ko dasi ba kelen ko k'i ka hɔrɔnya jansa n'a ye ko k'a d'i ma o bɔlen kɔfɛ Jaba fana ko ten dasi ba kelen ko k'i jansa n'a ye i ka hɔrɔnya la ko k'a d'i ma Musa o bɔlen kɔfɛ Jigabulon Joli fana ko ten kɔ tuguni dasi ba kelen ko k'i ka hɔrɔnya jansa n'a ye ko k'a d'i ma o bɔlen kɔfɛ Jigabulon Joli ko ten tuguni ko pisi kelen ko ka Musa k'i ka hɔrɔnya jansa n'a ye ka tafe saba di d'aw ma ka tafe saba di diri ma Jigabulon Joli ko ten Ala sago i sago